الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة ألا في جهنم مثوى ليس في جهنم مثوى للمتكبرين قرآن السلام سبحانه كنوندنا وآية بدروني كنوندنا كنو جوكر على دلا أني كلام من على كلينلا سورة الزمر قرآن السلام بسبا أني كنوندنا وآية بدروني كنوندنا جوكر وديكا كنو وأني دمنا وآية كلينلا سيسا كان جو بيورو أني كليناكا نمنا سيسا بيورون فلنا منو دمنا وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يهزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو عالم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة هافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قرآن التفسير نوي قرآن الدكريو وبين ما بمنغالا كا ولو لكنغرون دا السنغرو بي نغلو تلتان فلانا ما سورة زمر كونو قرآن السلام بسمان كونو دناي ale aya bi duruni konondo jokara kunu yana ambi tanya fe ambi minu yango bara ina nolu sengana katama onga jira katama anga ale ukajija anu ganda fara kulaw fakad de men nyeshi umo opma unno bora ale fonga ka toduma dumo
weruka baraw timi zoro wala betep mabe Allah karena ka sahaba ye senge minge maga jamana nay nyene minge maga jamana nay bugale mi yusoro maga jamana nay gwenga bo fasola mi yusoro maga jamana kai o yona dara anga makorban nunga minu gara dine brigade bolo dabo yanga jamana nunga senga na nyenna fona gwena ka bobulu la nga utora ala no fe laba kul labana ala yudeme komo koni nya koni bolko no de me sangana fa befe dugu bela komo tube fa befe komo fol foka komo dunu foka komo buru fiaka imi se ma koro che muso bep mode do ngala karana ka sahaba ulu ka jija anu ka defara kulami no yato alkaba koro boli kema so boli bi woro ani duru mi ngumei no bitabe san yera kono do hakemo tangale kono do ngame so do bi woro ani duru ko manga u fe fokata sangale yelema boli kelengudi batogo fla soro ta kono nye dungo doni aboli batu ta kundo maganga ubulu sheshi maulu bo joko la boli gola Muhammad sallallahu alaihi wasallam naka sahaba u kasabal nuka muyuni ndafara kola manga yoru lana ko famu yoru bulo tlala ka o jonnu mekra ka ba alkaba koro na makane jakwe makane karabali abo chokele la anga ya anga jamana nu anga chorbo ko muntak mu foro anu ka nashiju anu ka kola sijuru o fana sababu la komo tu chama yela manaka ka misruye komo foli o manga tununa komo dongli o manga tununa komo buru fiaka tununa manga mi yo nota anga jamana nungono bi ni bebo do chebo do muso bo do makroba bo do limse bo do dina bo do dugule bo do oye muhammadu ka dakurenye anga chorbo nana mi oye selu wele kai oye selu korta kai Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala falah awa qad qamati salatu dra Allahu akbar la ilaha illallah ne manga yemin darani komo fole manga yemin darani komo buru manga yemin darani komo dongul dakai wa makane karabaliye ha chorba kan defara kola o kam munyu o ka droto ala yudeme kuma ni salatu gara ala kira alam ye kungulo minu nyu jo aseni bolo ka bara jonona ni okay kuma jibi bon ni jebo na kungulo ka seni bolo ba tasro ngo makoro follow unu ka kola hijiru salatu buye unu ka nashiju salatu buye unu ka muntagum feron salatu buye we tutige ka wabo amba furumugula we tasma fa amba bugura mugu sumanena onna molu fo ko bargada ala ko pma aw bi maminu me dina nya fodamo larab ko vonyam dina jirali barawla nama aka chorbo koron nuvo ko bargada aka foyti senera alamo man lam yashkuri nasa lam yashkuri allah mama ti mo bargada kita lera bargada lera ala bargada itiga bargada anda kale sabu ga febela wo bi ka dine jenze mali kono bi fa be allahu akbar choro bannu nga kewale ko muyu ko mutago faru ko ko juru kan nasi jode yak chago de fokoy na nyuru ye doke a andale ngoro ko fonatna foko nyumana chago de fokoy bal ja'atka ayati akui kadon ne ala ni matoy ne ala kadakuri nana emo ngaka boko nani mo ngata masho nani mo fakazabta biha i agiya ngalo ndiya wastakbarta ki yera boya wa kuntam minal kafirin kirama murtilin
ويوم القيامة كيما دو ترى الذين كذبوا على الله ما منو ينغلو دا على الله جيكونا كو كيما دو إبوي وجوههم ونيدو مسودة وفيمه أليس في جهنم مثوى للمتكبرين يلا جهنم كنو يربونا منو يربونا على بطلمو على كومو يرمجيمو كاكي يا دنجيا جيكونا يا كو يلا ولو سبتي روتي جهنم كنو يوا وجوههم مسودة فو نيدو فيني دو نورتو نيدو لا ko wala jugu kira o keba jien kono o yera bunyaw o ni bi do o fargolo do kono kiyama do na o fargolo te daga noro fargolo kada ka man noro baraka o fini do dire kama kiyama do ma jema ma para nuglema ni bodo jien kono ya kiyama do a iba fi mamba tato ko min la fali abaga bara fargolo de kono ni me bara fargolo de kono asra jien kono ya pati ma manjaye matuma mana katumaka ay jien kono ay wala jugu minge o farkolo ni do duno kono kiyama do de mayete saka do afina ونجي الله الذين تقوا أكو ما من نول كوني إيه على كوكي وكورا كوي ونيكورا كوي وتشورو على فاميلا لا فالا بولو كيشيش بما فازت منو غني رسراي لا يمسهم السوء كو جومان دو لسرا فيو وهم لا يحزنون وتفجني ani me ka fone yano doce akero de yanyi amal maw la hera minyini ade ninga wara duma mi warakat dak bara juginga abi nyiniya tita nyini la hara de ama nyini ro de la yen ga se samu na sore ko ne keme ka jenke ika nyini tay kungoro ko ika mire aywa ma ko wara juguni ibo fa fa de na sore e jati mi ka fo he jen fo tila bangola jonga nya singala mo ba ko wara duma wara ni e nyimo la dara ala kange ko wara duma ni robo doy allah khaliqu kulli shay'in ala mi meka ko ki do ala de fe beda khaliqu kulli shay'in ngarati ye magata ka kala yorotala alle fe beda bay wa huwa ala kulli shay'in wakil o foite kayo dako o ko nyabora bulu a jomena bay foy ka foy makunu ala la foy te ka foy foy te na ka foy ge foy ma dele ka foy ge wala ala ka je abeba kamara kono له مقاليد السماوات والارض سانغلو اندو كلو وبكو نيو بكو نغا على بلو غورا ببا سغلا والذين كفروا بآيات الله ما من نول كافر يرى مرترا على كدغور يوم على كبكو مو على كتمشو مو اولئك هم الخاسرون كل دي ما بونا نيو نيده dal me saka kaba ko minu kuma ka minu tamasha minu nu be je ko ne arma de rai tashi ku ye bara ba sebe ngalai hey ala ko chen no ma minu ga tashi mo ye je kanu je menja o ya to masaka ni ala ko wa bona itai ulai ka mul khasiruna كفاك بالموت واعظا يا عمر ala da saya kilini mo afo e ma waju saya kilini e ki tashola ati foito ma fa fendara shima sai kana
wa bɛɛ bɛ taa k'a sɔrɔ a kɔnɔma don o kɔrɔ ye k'o bolodalen ye bɛɛ bɛ taa k'a sɔrɔ i kɔnɔma don o kɔrɔ ye e ka n bɛna nin kɛ o pasa b'i cɛ ka bɔ o kɔrɔ dɛ o tuma dɔ min gɛrɛ ɲɛna a n'o kɛcogo a fɔ o tɛ wajibi lamɔ e ye Seydina Umaru ko tɛ dɛ a ko Umaru dɛ ɲɛ b'a la a ko saya yɛrɛ wasara wajibi la ye nka diɲɛ kanu diɲɛ bɛɛ ja diɲɛ jangamiya ni yɛrɛ bonya n'o kɔni yakora maa min sugu na nin n'a ɲɔgɔnna fɛnbaw a t'i wajibi yɛrɛ kul afa ghayra allahi ta'muruni a fɔ y'o kuma na fɛn min ni ala tɛ kelen ye aw de bɛ ne yamaruya aw abudu ko de k'o bato wa ayiwa jaalu fɛnɛbalu aw b'a dɔn muhamadu ka fɛn wɛrɛ min ni ala tɛ kelen ye walakad uhiya ilayka k'a sɔrɔ wahyu min kɛra e muhamadu kan i k'a dɔn o de ye wa ila allazina ani maa minnu ka wahyu min fana kɛra mɔgɔw kan maa minnu ka bɛ ka kɛɲɛ alamaw la lain ashrakta k'a fɔ n'i ye ngala ni fɛn kɛɲɛ fɛn fara ala kan la yahbatanna amaluka i ka wale ma kɛ cogo cogo wale in dajilen ye don kɛ fɛn man di ala ye jurumu si t'ale bɔ bonya na wala takunanna minal khasirina wa i ka ko laban k'a bɛ kɛ bɔnɛ i bolo balillah fabud u ka taasira u ka miiriya ninnu dɔ ye ala kelen pewu o de bato o kun mina shakirina kɛ ala barika daba ye o kɔrɔ ye ala bato in o kɔrɔ ye kɛ ala barika daba ye seli wuli ka jɔn ye a n'a birili o y'o de ye ka wale ɲuman a ka ɲuman na ɲuman min ni a sara t'i bolo wa ma qadarullah haqqa qadrihi ala ka kan ni bonya min ye o m'o di ngalamo dɛ ala ka hakɛ ma d'a ma ala y'a kanye k'a kanye ala nda ka nɛɛma dɔ dɔn ko n'a ta bɛ ala ka kan an kan ka ala ka kow minɛ cogo min na ni sɛbɛ ye su ani tile an tɛ ka k'o kɛ dɛ an balimaw diɲɛ min n'an ɲɛ b'o la n'an bɛ se ka maga o la n'an tulo b'o mankan la o diɲɛ de filɛ ka ne n'aw malasa wala ardu jami'an kabita don k'a sɔrɔ dugukolo bɛɛ dugukolo n'a ka fɛrɛ a ko a bɛɛ bɛ ala ka ala bolo kɔnɔ yawmal kiyama don dɛ wa samawatu sankolo b'o cogo la matwiyatun olu bɛna melenge biyaminihi ni ala kinibolo ye o kɛra a ka yama kɔnɔ sankolo bɛ melege wala subhanahu ala saniyanen don wa ta'ala wa sankɔrɔtalen don amma yushrikuna ka bɔ u ka filenkoya kɛwalew ni kumaw ma n'o kɛra kun o kuma ala ko wa nufiqa fi suri a ko filɛli bɛ kɛ burura sa dɛ dugukolo ko banna sankolo ko banna kiyama lahalaw bɛ yen nufiqa fi suri ko fiyɛli bɛ kɛ buru la fasayika man fi samawati wa man fil ardi a ko kuma n'o kɛra sa maa o maa bɛ sankolo la ani dugukolo la ni ma fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ kiri illa man sha Allah fana kɛra maa ye maa min n'o ye ala ja o kisi ثم نفخ فيه أخرى أكو فيل كو فلانا بنا كبرينا فإذا هم قيام ينظرون أكو نو كراف ما
iribi bebla kogura benye churuno bitu wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha du kolo obina dama maka norota yelengu kogura wawdu al-kitabu gafe binabla waji'a bin nabiyina nabigani no nyumawni wa shuhada yani sedishu wa qudiya bainahum iribi natikaw ni yonja bil haqqi ni chay wa hum la yuzlamuna wa utito ya foy kelena no yimonga nani jiya kono no ke ka adama dum sanzira ka fu kemme ka tamet damatme jiya kanuni jiya yinina of ma nyuma dikeble wala bu ci kana kana adama dum zomi abene ka tayira bla halaki dinga kono de oh wala halam ye no tamana hakaka of ma asanga obido ma ba ma ni che muso dimse ma koro be kon bi ke jiya no fay komi fado mula ono kusiyo kara Allah subhanahu wa ta'ala be adama dum lajere bufle fem nga be mosa hakli sama kana ala fa be dono of ma wala halaw bina kogura butani kuma tigate diga dafano ono na jigitige masibaw ni kasara baw adama de bi mosate ina fa bitoka ko jibla wala ma ka fiebla titigi jamana ba minu yeru hakla ka fon angema ka kedan de ka angema ka kedan de ko torate ka zoro o jibita foli kula milti demado bayu kala be fe pati masama wuli folo de second demado be nyechuru ne bito bekr ne bito ono na nyono garop mana abisroka chide blakana aye dande me awru bado wa asira halaki dengamo ningarata ima awru be akli willa ma ayala famla flade yoy bamba mata kono femo o wele dama yo do mana ala noro mi nale bina noye kana duskun noro kogura kana duskun zegi kana alamo baje kasa koma ko ci duskuna o kuma duskun bi be ka je diani je kanu chama mi bola alamaya o fana sanga bi wuli o fabi do adama dewna fi ba fa kuta je kono ya wati kile gafe kile inde bitade wajiya bin nabiyina na nyuma mbele jele ka wati obina je kono ko be wati minani na nyuma shita je kono bi mi intemena pambo todo ko kerengere lengumbe otlila wala jugula dande mawla faka soro nyono be je kono bi wala jugu shite ko kirado tlela o kerengere ngumbe o kirain tlela ko ya soro wala jugi bi o tadu koloka ko jugu shite o majiya bi nabiyina na nyonga wati nana wa zar rusul waqtati na nyuma bela jele ka wati o jora
o ye biyede ambulmaw nango lutu kam mogow ko ye lutu nye lutit la dugu halakira Allah nga o kerengu me ni lutu cira yoro mi abana yen fato kundo kalamo yere kana be do nga fon zuma kan namara ka betge ke shoybu ga mogo ga bara ndakuriya kelena kira fɛn o fɛn n'i y'o tɔgɔ mɛn i ma min tɔgɔ mɛn k'o ka waati la nin kojugu in sanga wulilen tun do fo ala y'a kɛ tan nin bɛɛ bɛ dugukolo kan bi ka da ka dugukolo kɛra i n'a fɔ du kelen bi diɲɛ kɛra i n'a fɔ du kelen o ma tiɲɛni de kalan ka di ka tɛmɛ ɲɛni kan o kama kojugu bɛɛ ye diɲɛ nɔɔni fanga b'a bɛɛ la diɲɛ fa bɛɛ fɛ kiraw bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔ minɛna cɛ min na n'o ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam nga bɛɛ y'i ka nɔrɔ minɛ ka na i ka waati kɔnɔ tiɲɛni min bɛ yen lahala min bɛ yen o bɛ se ka dilan ni nɔrɔ min ye o hakɛni de dir'e ma e kira in ma ala kira fɛ i ka na i ka waati baara kɛ nka diɲɛ bɛɛ kɛlen i n'a fɔ du kelen yawmaizin tuhaddisu akhbaraha ko do dugukolo ka kibaruya ti dogo tiɲɛni bɛ yɔrɔ min yɔrɔ diɲɛ t'a la bilen bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ tulo b'a la o waati ni muhamadu tɛ kira ka si tɛ k'i ka nɔrɔ bɛ se ka baara kɛ ka da kɛ e ta kun i ka kolini de o dir'i ma o nɔrɔ in dir'i ma i ka koli kama ani o waati de kama a banna nka muhamadu ka nɔrɔ in o ye waati bɛɛ sanga bɛɛ o kumana na ɲumanw ani selisiw k'a bɛɛ lajɛlen ka waati nabi kɛ n'u ye dɛ wakidiya bɛ na kiri bɛ tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o hum la yusilamuna a tɛ tɔɲɔ ti tɔɲɔ fiyewu diinɛ kunda bɛɛ bɛ ɲagama ɲagama la sa الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت ويومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا jɛkulu kɔni bɛ sanga wuli diɲɛ kɔnɔ in jɛkuli musow ta bɛ cɛw ta bɛ denmisɛnw ta bɛ maakɔrɔw ta bɛ donsow ta bɛ karamɔgɔw ta bɛ bɛɛ kɛ bɛ jɛkulu liyuraw a'malahum o yamara min a tɔgɔ de o lahala min bɛ dugukolo kan ko ka d'a kan bi anna rabbaka awha laha yamira dura dugukolo mɔsɔn ko nin waati sera nin de bɛ kuranɛ kɔnɔ wa kɛ a ka dɔn k'a fɔ muhamadu ma kuma kunfɛ latigɛ masa de y'a fɔ a ye wa dugukolo y'a kɛ an bɛ kan fɛn fɔ nin bɛ jiginna ala kira ka sallallahu alaihi wasallam nka ka bɔ o waati la ka na ne n'aw ka ɲina san 1000 san 400 san 60 an b'o de la muhamadu rasulullahi iza zilzalaha dugukolo yɛrɛ la k'a sɔrɔ a fɔra muhamadu ye ni aw kɛra tuma min iza tumana min na zulzilatil ardu dugukolo yɛrɛ zilzalaha ka yɛrɛ badenw na wa akhrajatil ardu o kɔfɛ ko wa ina ye dugukolo a nana labɔli kɛ koyi asqalaha a kɔrɔfɛ gurimaw na sanu dengɛw na ye pétrole dengɛw na ye min kun de ma si tɛ kun a tun t'a dɔn ko maga jamana dugukolo jukɔrɔla bɛɛ ye pétrole ye ko na kɛ dɛ wa dara kɛnɛ kan koyi wa qala insanu ma laha o kuma ko adamaden bɛ girin diɲɛ nafolo bɔlen ne nɔfɛ sa
of monument de gable de kala fama je kono abbe na fulo ko klanyi du kulo jugoro na fulo wati bangoy wati de sera oh muhammad sallallahu alaihi wasallam ne corona jugono du masula nu laje abbe makiyatu abbe jigina kala gratu maga ga kabagodu nuzulu tartibi la ala kariya bebla qur'an la bayan ba fe wayu follow dedo minu ngara ala karaka ngadada nyonga la ala kara ubla dugumo daga jela ba ko raw ba kono ni ya fefenda jegul minu zanga le jien kono bi ni ata politique kunda a parti te kataga ba idara ki la hala fefenda iba sura be kama jegul yasduru nasu ashitatan liyuraw amalahum imma minge ba fe ko television o ka jira journal ko fo ha bana wa ko fitini nyuma juguma ashiti do blede fara yaro shara yaro sulam mi do ba fe wal adiyati dabhan yengale bulu fo bulu fem na bulu ba fe manga bo fal muriyati kad ha wo bulu ba to tasma charo nimme kiraya damne sulaunde nga muhammadu ketoga sulaunda da nyonga anana nu yefo qur'an la ba fe kada ka jele ba abbe fame jele ba kibraw de la opma ni nga fe inte no imagite iga gafe siga je kan la halaw boka dakana ga bi ay muhammad rasulullah chorba ra kelembe kada ka eni ka chidi eni ka kirani ka kitabu tigiya ita kunye koli do de wati do adaboro kamo ko ma shara shi tiga baraka je kono bi ni muhammad ka sharate aga fe shi tiga masama ki bo je yere atona kono gon labi ni kuranete ajaru yo abata majawo bate muso fla tafle nani tafle kuranete binu bo yalla goshi nga jeja ko le bi ka baraka ga hanu ma to da furu wala ko amolo da de ago silamo ko fanyo ko no manga ke o muso ka ga to ni église ko klimpo de kata ko ne hagle bi siga somo nga abiyala be ka kete wa kele mi furu sirla o ko fe adagaledo wi ka maîtresita datola ala ko ateme me silama re ga sale data maîtresila église kon ba fo kele mi fe nga église kele sonné do mo maîtresi ko ni ta ko mi ja qur'an ko la ne yaw dane de bado ne de yarma dini da bado ne de che da bado kele ndinye ayata fla ayata saba ayata nani bado ne de yada ango ay panye le do ala ko ayta bes gira kana ko debi mo hono ko qur'an na ay nyeju ga na nyuma be kamo je jamana nyelma no chamambe muso chamambe anyin nabi falu kasinga silama utai ndaga muso bi lafiya abana mo hota monga o ga mo hondo tenge ka nye busoneto abiga jodi opma ali opnga singa ke muhammad tay kan lafiya ay fla tana nga abano edo mo kelenda menga nanu wera tambe ka fara kelenga duru wera tambe ka fara kelenga kelenga bana bada bete ani munye ay do nga ke muhammad tay sanga lafiya ngamolo ya fe usende ka wote gwe rubama ya wadu lezina kafaru law kanu ala kote ako madu wat chama je kafiru bina nata ala nga ke islam hala nga ke
wala ala tuma binu ka janama yakuno mana nye kelempe de fala ni bi tafsiru bina ja ko joni yoro ina kadaka bara ube bara dobe amulo ma ko ngata nyi do la ja ko la o ma kamo ma kelen tigat la ma fly komi sirbe ko fo lame bawi ka fo bita ko sengere de media sere ngere la ko la jango de media ko sengon ngere la nga rando ma sebelonga baraw labbe cuya kamo ma abina blaya gwari lama ba beka hagetu inshallah ne wa kadambe angata na nga ko balal mi ko shidoleza anga msoroba do fatura koni jumadu goni ngoro duni mi hectare duru damo jala kulubali bamtudu pacha kulubali fatura ga shido sanga men ko yana jakara jumadu ami yeni mamru befo chababu fo bambar befo segu trawre meri anga fulibay albi alaka hina tabala alaka ya famo alaka darusma aka horaya aka kangle ndigiya yatu amadiya ka hectare duri mabulu atwadi yeni yenno opma keko foko ni ambe kam sokoroba ala ya wele sewrata do ko alaka kabru noro assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh alaka jamana suma